أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته An baden TV Cherifila lajɛbaw, an b'aw bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn ka deli Ala fɛ, Ala ka hinɛ a n'a ka kisi a n'a ka barika, Ala k'o jidi an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan. Laada don, san o san, El Imam Sheikh Amadu Bilen rahimahullah, Ala ka diɲɛ a ma ni k'a dayɔrɔ nɛɛma, kabiri ale sɔmayɛlɛmana, a denw a n'a ka kalandenw ani jɛɲɔgɔnw ani minnu jɛra Alahu taala ka diinɛ baarali sira fɛ, a ka sɔmayɛlɛmali sanyɛlɛma, u bɛ wajulu kɛnɛ belebele sigi o la. A denw bɛ alikuranɛ tafsiri min fɛnɛ kɛ san kɔnɔ, o jiginni kɛnɛ ni ka o fila fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ sigi belebele kelen ye ka silamɛ jamaw wele ka na o seereya. San 2016 ta, an filɛ nin ye o kɛnɛ de kan, o min kɛra ka bɛn le 31 décembre 2016. An karamɔgɔw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛnɛ in sɛgɛrɛ. Sheikh Amadu Bilen, ale min ye wulikajɔ belebeleba kɛ Mali alimami tɔn bɛ se ka sigi cogo min n'an b'a fɔ a ma ko limama, a yɛrɛ denkɛ fɔlɔ Abdurazak Tarawele, ale ye bilasiraliw kɛ. An ka jɛ an k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. صلاة تملأ الأزل والأبد مكانا وزمانا مضروبة في كل عدد عدد ما في علم الله يا واحد يا أحد. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. An y'an kɛ baara, an y'a daminɛ ni ka sitanɛ gɛn ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ, n'o ye أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ye. Sitanɛ min n'a kɛra fili bɛɛ lajɛlen sababu ye, sitanɛ min an fa dama kɛ bɔ alijinɛ na ka na dugumakolo sanfɛ, o sababu bɔra sitanɛ min na, sitanɛ min n'Ala y'ale da k'a juguya a kɛ danfɛn bɛɛ ye, sitanɛ min n'ale bɛ hadamaden dusukun wasoso su kɔnɔ, tile kɔnɔ, ale de b'a fɔ hadamaden ye ban Ala la, ale de b'a fɔ hadamaden ye tugu ne na. Ala bɛ mɔgɔw wele ka taa ka Ala y'a ma cogo min na, ale yɛrɛ bɛ mɔgɔw wele ka taa a yɛrɛkun ma o cogo la. Mana an y'o o gɛn ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ fɔlɔ, kɛnɛ min n'a sigilen don Ala ko kan. Kɛnɛ dɔw bɛ yen, olu sigilen don sitanɛ ko kan. Kɛnɛ dɔw bɛ yen, olu sigilen don Ala ko kan. Mana sitanɛ kɛnɛ, n'i ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ye, i bɛ sitanɛ de nati i ka kɛnɛ na nɔrɔ, sitanɛ tɛ gɛn ka bɔ kɛnɛ na. Siga tɛ nin na. Nka Ala ka kɛnɛ, n'i ko أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, sitanɛ bɛ bɔ o kɛnɛ na, a kɛ pilasi ti sɔrɔ o kɛnɛ na. Mana an y'an ka baara daminɛ n'o ye. O bɔlen kɔ yen, an ye Alahu taala tanu ni tanukanw ye. Alahu taala yɛrɛ y'a ta a yɛrɛ tanu ni tanukan min ye, n'o ye الحمد لله رب العالمين ye, n'Alahu taala y'o kɛ suran fɔlɔ ye a ka kuranɛ na. O bɔlen kɔ yen, an ye sɔli kɛ kira kan, n'o ye sɔli ba in ye, sɔli min ni maa se k'a dan fo ka se a dan na. O ye sɔli jumɛn ye? O ye sɔlatul fati ye. Sɔlatul fati foko kelen, Tijanɛ mɔgɔw ka degré la, a bɛ bɛn sɔli tɔw siɲɛ 100 000, a b'o ta. O ye maa ye, maa min n'a bɛ bɛn ni hakili ye, o de bɛ fɔ e ye. N'o tɛ, min kɛ girin ka tɛmɛ o bɛɛ kan. N'i y'o fɔ, maa dɔw hakili tɛ se k'a ta. Mana an y'an ka ko barika ni o sɔli belebele in ye, k'o kɛ kira belebele nka min ye nabiɲumanw fɔlɔ n'u laban ye, min n'ale de kɛra hadi ye hadamaden bɛɛ lajɛlen la, min n'ale de kɛra mɔgɔw dajugu samaba ye kɛ don alijinɛ na k'u bɔ janɛmɛ na, o nabi ɲumanba in, an y'an ka baaraba in daminɛ ni o ye. O bɔlen kɔ yen, an ye foli bila ka taa maa cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma, maa kɔrɔba, denmisɛnnin, muso, cɛ, ani fɛn mun yɛrɛ bi kafo kɛnɛ kɔnɔ yan k'a sɔrɔ hadamadenw tɛ. Nin kɛnɛ in, fɛn caman bɛ nin kɛnɛ in kɔnɔ yan, n'o ye Alahu taala ka dalifɛn kabakomaw ye. Mɔgɔ t'o ye, olu yɛrɛ de b'u yɔrɔ dɔn. O caman bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan. Alahu taala a b'olu bila kɛ nin kɛnɛ suguyaw contrôler. Mana an ka foli ani an ka barikada, a bɛ ka taa o kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Baara in tɛ baara kundala janba ye. Ko in ye laadalasigi ye walasa an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa dɔ sɔrɔ a ko hukumu kɔnɔna na. Ko in ye ko fila faralen ɲɔgɔn kan. A fɔlɔ fɔlɔ, o tun ye kuranɛjigin in de ye an filɛ min kɔnɔ sisan. An ye baara in de daminɛ n'o ye fɔlɔ. K'an to baara in kɔnɔna na, Ala nana cɛkɔrɔba kɛ miniji dɔgɔya. O kɛlen min kɛ, an ye o ta k'o fara a kan k'a kɛ bakurunba kelen ye. I bɛ taa sɔrɔ maa dɔ bɛna kɛnɛ kan, o bɛna kɛnɛ kan k'a fɔ fatuli dugawu kalan bɛ yen, n'o ye ziyara dugawu kalan ye. Mɔgɔ dɔ bɛna kɛnɛ kan, o bɛna kɛnɛ kan k'a fɔ kuranɛ jigin bɛ yen, o bɛna kɛnɛ kan n'o sababu ye. N'o kɛnɛ fila farala ɲɔgɔn kan, o bɛ kɛ degré ye, degré min ni maa se k'a nafa fɔ ka s'a dan na. An bɛna kumakan mun fɔ sisan, kumakanw de don, kumakan mun mɛn bɛ kɛ kɔrɔ san ba caman. Kuranɛ min kɛtɔ kɛ dafa, o de bɛ dafa. Kura tɛna fɔ mɔgɔ ye min bɛ mɛn fɔlɔ. Dɔnnibaa dama dama de sigi bɛ nin kɛnɛ in kan yan, kodɔnbaa dama dama de sigi bɛ nin kɛnɛ in kan yan. N'i ye dɔnnibaaw wele k'i bɛ kuma, o ye an kɛ ko dɔ fɔ ye sɔnni an yɛrɛ kɛ waati cɛ. O sababu kelen la, ko in tɛ ko janba ye an bolo. Maa mun bɛ yen, n'o olu bɛ baara kɔnɔna na, sɛgɛn kɛ bɛ farikolo la, a man d'an ye mɔgɔw ka sigi kɛ mɛn bilen. Kami kununko wulada, an ye baara daminɛ kɛ si ara o cogo kelen la. Sɔgɔmada joona in na, kami 7 heures ka na 8 heures la, fo sisan mɔgɔw bɛ baara de la. Mana i yɛrɛ kan ka hakili dɔ sɔrɔ o ko la, mɔgɔw kɛnɛ degun. Mana an bɛ min fɔ a ye, an filɛ baara min na nin ye, baara tugulen de don, baara tigɛlen tɛ. An ka cɛkɔrɔbaw y'a kɛ, nka u y'a kɛ u karamɔgɔw nɔ na. U karamɔgɔw bɔlen koyi, olu y'a ta. O bɔlen koyi, olu ka kalandenw y'a ta u nɔfɛ. O de y'a to i b'a ye o kuranɛjigiw bɛ kɛ kɛnɛ camanbaw de kan. Mana ni an y'o baara daminɛ ka Ala tanu o kɔnɔ, o kɛnɛ kan, ka kira ko o tanu o kɛnɛ kan, o min kɛra an ka sababu ɲuman ye, mɔgɔ na ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen k'o bɛɛ lajɛlen tanu o kɛnɛ in kan. O y'a sɔrɔ silamɛw fanga giriyara Madinɛ sɔnni kira ka se yen. Kira selen tuma min na, silamɛw y'a minɛ k'a kɛ fa kelen ba kelen ɲɔgɔnya ye. Mun bɛ yen, n'olu taara, olu siranna kɛ don a la. Olu mun donna a na, ni sira y'u don a na, mana a kɛra silamɛya baara bɛ kɛ ni farikolo ye, nka dusukun taara. Olu de welela ko munafaku. Kira yɛrɛ kɛ tile la, a bɛ se fo maa 313 ma. Muso tun bɛ se fo maa 170, muso tun bɛ se o ma. O la, a nanen Madinɛ, Makan waati min na, ka Makankaw minɛ, dɔw sɔnna ten sira kama. Olu mun sɔnna ten, o jamakulu farala mun na, baki jamakulu ka ko u bɛ diinɛ na, u farikolo de baara, u dusukun taara. Mana o la, Ala taala ko k'a ye fatugu min kɛ kira ye, parce que kira bɛ bɔ Madinɛ don min na ka na Makan, ani mɔgɔ min sera Makan kɛnɛ kan, dɔw ko maa 10,000, dɔw ko maa 12,000, a n'o de sera ka u t'u sen jɔ Makan kɛnɛ kan san 8 kɔnɔ. Ala taala kɛ nin bɔ ni baki ye, ka dɛmɛ baki ye, ka mɔɔw don diinɛ na afuwajan, k'o bɛɛ lajɛlen k'i ye nin waati kɔnɔna na, ka segin ka taa faso la. Faso maa dɔw b'u boli k'u dogo, dɔw ka taa don alikaba la, dɔw b'u bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ pewu. O cɛ kelen ɲɛ, a o ye Ala taala kɛ nasuru n'a kɛ fatuw, o y'o ye. Nin bɛɛ kɛlen kɔfɛ kira ye, Ala taala ye min fɔ a ye, ko ni i ka hɛrɛ bɛɛ dafara tuma min na, a bɛ ko dɔ wulili jira. Si mɛnɛ taa ɲɛfɛ, a bɛ ko dɔ jira. Kira san 63 ni aya mun jigin jiginna a kan, a ye ko dɔ taamasiyɛn jira a la k'a fɔ si sera yɔrɔ dɔ ma. Mana ni si sera yɔrɔ dɔ ma, Ala taala de ye fɛn dɔ fɔ hadamaden ye k'i k'i hakili to o la, i k'a dɔn k'a fɔ waati caman tɛmɛna. O de y'a to Lukuman a ko a den ma, ko n den, min min fɔ n ɲɛna, n'i bangena don min na, kɛ dugumakolo sanfɛ, o y'i ko donnen ye diɲɛ na, i bɛ kɛ k'i ɲɛsin lahara de ma. Don o don, min bɛ bɔ i si la, o de bɛ bɔ a la. Foyi t'i fari si kan, fɛn dɔ de bɛ bɔ a la, parce que hadamaden kɛ tijali bɛɛ lajɛlen bi dafa k'a ban i ba kɔnɔbara la sɔnni i kɛ na. Min sa nin don in, o bi latigɛ k'o ban. N'i y'o latigɛ k'o ban, i kan ka nin si hakɛ de kɛ, o bi latigɛ k'o ban. O papiye bɛɛ de bɛ da i ka kɛ na dugumakolo sanfɛ. O papiye mɛnɛ da i ka kɛ na tuma min na, ni a fɔra ko ɛri kelen bɔra a la, o tɛ ɛri kelen faralen ye a kan, o y'o de bɔlen ye a la. Nka a bɛɛ ɲɛna ko si de sɔrɔla, si de bi kɛ ka ban, si bɛ sɔrɔ. Lukuman de y'o fɔ a den ye. Mana n'an y'a ye sisan, i mɛnɛ san 40 dasa, san 50, san 60 sɔrɔla, hakili kan ka a d'i ma k'a to i ni ko dɔ de surunyalen don, n'o ye dingɛ dɔ kɔnɔ jiginni ye, i n'o de surunyalen don ka tɛmɛ dugumakolow sanfɛ dɔɔni kan. I bɛ hakili to fɛn jumɛn na o waatiw la? O ye asafurulayi fɔ caman, sumadayi fɔ caman, lalɛlɛyi fɔ caman, ka tuubi ka taa Ala taala ma o caman. I b'i hakili to o la o waati. O de y'a to Ala taala y'a fɔ kira ye ko ni nin waati sera, i ka sumalayi fɔ k'a caya, i ka lalɛlɛyi fɔ k'a caya, i ka alahuma sɔliw fɔ k'a caya, fɛn fɛn min surunya Ala la, i k'o fɔ k'o caya. Kira ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko k'ale yɛrɛ bi asafurulayi k'a yɛrɛ kun ye siɲɛ 100 don o don. Riwaya dɔ la, siɲɛ 70. K'a sɔrɔ a fɔra kira ye ko Ala taala y'a fɔ kira ye kuranɛ na k'a yafara a ma a ka jurumu na min tɛmɛna ani min nana, a bɛɛ lajɛlen. Ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara, a bɛɛ lajɛlen, k'a yafara a bɛɛ lajɛlen. O bɛɛ fɔlen kɔ kira ye, kira de tun bɛ yɛrɛ bila nin na. O de y'a to kira ko n'ale ma asafurulayi kɛ don o don, k'i b'a fɔ ko jo dɔ bɛ d'a ma ale dusukun na, fo ale ka asafurulayi de kɛ, o de bɛ o jo wuli ka bɔ yen. Mana o la, nin ye kiraw ye, olu ka jɔyɔrɔ bɛ cogo min, ani Ala taala y'u pilasiw kɛ cogo min na, janko min a bɔtɔ filɛ min da kɔnɔ sisan, n'o y'an ka kiraba ye sallallahu alayhi wa sallam. Nka nin n'a ta bɛɛ, ale tun b'i yɛrɛ bila nin na. O de y'a to su dɔw bɛ yen, a tun bɛ wuli k'i dɔw kɛ bato kɛ fo k'a sen funu. Don dɔ Asatu ko, a ko kira, Ala taala ko k'a yafara e ka jurumu bɛɛ ma, munna i bɛ t'i yɛrɛ bila nin na bilen? Ɛ, a ko n'o kɛra o, ala akun abdan shakura, Nin bɛɛ lajɛlen ko kumana ko ale yɛrɛ ti kɛ barikadabaa ye wa? Mana kira kɛ bato bɛɛ, a bɛɛ tun ye barikada de ye k'a se Ala ma. Mana o la, hadamaden kan kɛ nin taasi nin ko la. Ala taala ye kira yamaru nin. Mana e maa min kɛ degré ti nin bɔ kun, i jija i kɛ kɛ tan. Wa barikada yɛrɛ, o ti kɛ ko alihamudulilayi alihamudulilayi ten dɛ. I bɛ barikada kɛ n'i ka farikolo bɛɛ lajɛlen de ye. Da barikada, i k'i cɛsiri o fɛ. O ye ka asafurulayi fɔ kɛ n'i da ye, nɛnkun ka Ala ko kɛ, nɛnkun ka Ala bato, nɛnkun ka Ala ko fɔ kuma bɛɛ lajɛlen la. Bolo ka barika da, o bɛ yen. Kɔnɔbara ka barika da, o bɛ yen. Kurusi jara ka barika da bɛ yen. Sen ka barika da bɛ yen. Ɲɛ ka barika da bɛ yen. Ɲɛ ka barika da ye jumɛn ye? I kana haramu filɛ n'i ɲɛ ye, o ye ɲɛ ka barika da ye. Da ka barika da ye jumɛn ye? I kana haramu don a kɔnɔ. Nɛnkun ka barika da, i kana haramu fɔ n'a ye, i kana maa nɛni, i kana maa jaka ni nɛnkun ye. Kɔnɔbara ka barika da, ka n'a kɛ haramu foroko ye. Sen ka, bolo ka barika da, kana maa bugɔ n'i bolo ye, kana fɛn soɲɛ n'i bolo ye, kana kojugu si kɛ n'i bolo, ni bolo b'a kɛ. Kurusi jala ka barika da, o ye hadamaden min bɛ daga ye, kana t'i yɛrɛ don o la. A to ni min dagara ye, k'a k'o dama de ye. Sen ka barika da, kana taama ka taa kojugu yɔrɔ la. Sonyɛni, o de bɛ kɛ ni sen ye. I bɛ taama ka taa de jɛnɛyakɛ yɔrɔ taw, dulɔmin yɔrɔ taw, kojugu yɔrɔ taw, kana si kɛ ni sen ye ka taa. N'i y'i bɔ nin bɛɛ kɔnɔ, a bɛ fɔ e ma ko e ye barikadala ye. O de y'a to Alahu taala ko Dawuda dugaw ma: i malu ala Dawuda shukran, k'u ka barikada baara de kɛ. Wa kalilun min ibadiya shakur. A ko barikadala kɛ dɔgɔ ale kɛ jɔn na kojugu. Shakiru bɛ yen, nka shakuru bɛ yen. Shakiru ye ɲɛ barika da ka ca. Ala taala nin bɛɛ d'e ma, e k'i sigi ko subhanallahi alhamdulilayi, k'a sɔrɔ e bɛ kojugu bɛɛ la, o bɛ yen. I ye barika da fɔ n'i nɛn ye, nka i farikolo ma baara kɛ, o ti kɛ degré foyi ye, o ti taa fan si fɛ. Nka n'i ye barika da kɛ n'i farikolo ye, ani m'a fɔ alihamudulilayi rabil alamina i da la, i ye o fɔ parce que Ala taala ye min fɔ i ye, i y'o kɛ parce que i farikolo y'a kɛ. Mana shakuru ye jumɛn ye? I y'a kɛ ni i farikolo ye, o de ye barikada ye. O de y'a to kira ka sanayɛlɛ la, a bɛ jigin waati min na, ani Nabila Ibrahim ye ɲɔgɔn ye, o ko: n ka cɛ, n bɛna fɛn dɔ f'i ye, i ka taa fɔ i mandenw ye. A f'u ye ko alijinɛ ye nɔgɔforow de ye, nka kɛnɛw de sumanen de ka di mɔgɔw ma. E yɛrɛ de ka baara de b'a to a bɛ dɔn. K'u k'u hakili to sumalayi fɔ caman, alihamudulilayi fɔ caman, layilalaw fɔ caman, k'u k'u hakili to o la. O fɛn o fɛn, o fɔko kelen o fɔko kelen, k'o bi alijinɛ so dɔ de jɔ i ye. O fɔko kelen o fɔko kelen, o bi nɔgɔforo dɔ de labɛn i ye. Mana lahara don, e bɛna to o de labɛnnen sɔrɔ i ɲɛ. O de y'a to mɔgɔw ka degré bɛ ɲɔgɔn ye alijinɛ ko la. Don dɔ la, kɛra ko Abubakar Sidiki niyɔrɔ kelen dama alijinɛ na, ko Jibirila bɛ se ka san 100 kɛ ka taama a kɔnɔ, ka boli a kɔnɔ, o tɛ se k'a ban. O ye cɛ dɔw kɛ jɔyɔrɔ kelen ye. Mana mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye alijinɛ ko la n'a ka baaraw degré. O de y'a to Alahu taala ye yamaruya kɛ kira la k'a ka sumalayi fɔ k'a caya, ka alihamudulilayi fɔ k'a caya, asafurulayi fɔ k'a fɔ k'a caya. Nka i bɛ hadamaden caman ye bi, e yɛrɛ bɛ kɛ ka asafurulayi asafurulayi fɔ i da la, o b'a sɔrɔ jurumu de ŋaniya b'i kɔnɔ. N'i tilala i ka wurudi na sisan, i bɛ wuli ka t'o kɛ. A dun fɔra ko tubi sariti ɛ nadamu ala ma fata wa an la yauda ila zanbin fi ma bakiya fi umri. E kɛ dɛ, i ka nimisa min tɛmɛna, i ka nimisa o la. Wa i ka nimisa k'a dɔn k'a fɔ fɛn fɛn min ɲɛfɛ. I nimisalen don min tɛmɛna, min bɛ ɲɛfɛ, k'i bɔ o la. Wa ko n'i baara waati yɛrɛ, k'i kɛ bɔ a la pewu. O ye tubi saratiw ye. Ɔ, ni tubi saratiw fɔra hadamaden ye, o n'a fɔra ko asafura fɔ ye tubi sarati de ye, ma asafura fɔ, i bɛna dɔn a jɔyɔrɔ ye jumɛn ye. O ye a baara kɛli de ye. O de y'a to kira ko maa maa bɛ yen k'i bɛ jurumu kan, e bɛ jurumu dɔɔni dɔɔni de kɛ tuma bɛɛ, i bɛ kɛ k'a kɛ, e ti bɔ a la. Jurumu fitinin, k'a bɛ bonya ka kɛ jurumuba ye ni jurumu dun bɛ sababu ye. Nka n'i ye asafurayi fɔ tugu a nɔfɛ, o b'a ban k'a kɛ jurumu fitinin, k'a ban ka bɔ i la. Mana an bɛ Ala deli, Ala taala k'an ka asafura fɔ caman kɛba ye, Ala taala k'an ka sumalayi fɔba caman ye, Ala taala k'an dubi ka taa Ala taala ma waati bɛɛ lajɛlen la, i n'a fɔ kira yɛrɛ tun b'a kɛ cogo min na. Bisimila. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. مكية. Maka gɛn don. وهي خمس آيات. A bɛɛ lajɛlen aya 5 de, n'o ye jɔyɔrɔ 5 ye. بسم الله. An y'a kalan si ni Ala taala tɔgɔ barikama ye. الرحمن. Min ye diɲɛ hinɛ labɔlen tigi ye, الرحيم. min ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi ye. تبت يدا أبي لهب. Ala taala de ko a bɛ lahabi kɛ ko kɔnɔna na, ko a bɛ lahabi, ko a bolo fila halakira. وتب. A yɛrɛ di bɛɛ lajɛlen de halakira, ja bolo fila tɛ, a bɛɛ lajɛlen de ko don. ما أغنى ماله. Ɛɛ, nin min n'o fɔra, a ko ko n'a kɛra ten, ko ale ka nafolo bɛ yen, denw bɛ yen, Ala taala ko k'a ka nafolo tɛ nafa ɲɛ a ko la. عنه. Ka bɔ a ma. وما Ani fɛn min كسب. n'a y'o baara kɛ, o ye denw ye wala a yɛrɛ ye nafolo min ɲini a wɔsi la ani faw ta. سيصلى. Sɔɔni a bɛna don نارا. takuma na. ذات لهب. Min ye manamana tigi ye kosɛbɛ. وامرأته. A muso jugu in, حمالة الحطب. min ye dɔgɔ dɔnniba muso ye a nɔfɛ, o kɛmɛ ka tugu a nɔfɛ baara jugu bɛɛ lajɛlen la. حبل. Juru في o جيدها. b'o kan na. من مسد. Kabini sɛbɛnni fo fuganin na mana, an b'a dɔn nin sura in min n'an y'a fɔ sisan, a bɛ fɔ nin ma ko tabati sura. Nka jɛni de halakira? A bɛ lahabi de don. A bɛ lahabi ye jɛni ye? O ye kira binakɛ de ye. Nin jɛ min filɛ nin, n'Ala taala ye suran jigin a tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛn ma, suran kelen dafalen de filɛ nin ye, a bɛɛ lajɛlen bɛ ale ka koɲɛ de kan. O ka dɔgɔn i kɛ maa jaka kan mɛn kuranɛ kɔnɔ k'a fɔ suran kelen de jiginna mɔgɔ tɔgɔ la k'ale jaka, o ka dɔgɔ kosɛbɛ, fo n'a kɛra nin suran ye. Mana i b'a dɔn, n'i bilala maa dɔw la, n'i y'i ɲɛ tɛna kɛ cɛ dɔw ye, Ala b'i ko dɔw kira ko min bɛ deli ka kɛ mɔgɔ la, ka suran kuturu jigin maa kelen jakali la, a o ye ko ye ko min n segira n kɔ t'o ɲɛ bilen, k'a sɔrɔ ale cɛ kelen in, ale kɛra maa fɔlɔfɔlɔ ye, maa fɔlɔfɔlɔ min nisɔndiyara ni kira nani ye. A ka jɔnmuso Suweiba, ale y'o de ka hɔrɔnya kira sababu kama. Kira bangena tuma min na, o taara fɔ a ye k'i balimakɛ muso k'a y'a yɛrɛ sɔrɔ bi. A ko k'a kɛra mun ye? Ko denkɛ. A ko e min nana nin fɔ ne, o fɔli sababu kama n y'i ka hɔrɔnya. O kɛlen tuma min na, Ala y'a kɛ kira ka hadamadenya nana dɔɔni, ka hadamadenya na dɔɔni, ka hadamadenya dan dɔɔni. Kiraya dira kira ma tuma min na, Ala taala ko kira ka hakɛ la: وأنذر عشيرتك الأقربين. Kiraya kɔni b'i bolo, nka sɔnni i kɛ maa wɛrɛ taɲɛ ɲɛɲini, i yɛrɛ taɲɛ ɲɛɲini. Maa yɛrɛ kun ye jumɛn ye? O y'i faso ye. Mana faso ma gɛn, i k'a fɔ faso ɲɛna k'a fɔ nin ka ɲi, nin man ɲi, i k'o de fɔ faso ɲɛna. Ala taala ye o yamaruya min kɛ ni kira ye, kira wulila k'i jɔ ka taa Sofa kulu sanfɛ ka welekan fili. Maa bɛɛ lajɛlen nana a don, ni min bɛ se ka na, o y'a ka ciden bila ka na. Ale cɛkɔrɔba kelen min n'Ala taala ya a kɛ maa fɔlɔfɔlɔ ye min nisɔndiyara ni kira ye, ale de kɛra maa fɔlɔfɔlɔ ye, maa min ye kira jaka nin don. A ko kira, k'i m'an wele foyi kama nin kɔ wa? Ka an wele nin sɔgɔmada in na ko Ala ko a ko don dɔ, a ko ko taa ba nin la kan. A y'o min fɔ nin don, kira m'a laminɛ, kira m'a jalaki, kira y'a ta da Ala kan. Ni maa ye fɛn k'i la, n'i y'a to Ala ma, kojuguba de kɛra koyi. I k'a tigi danga, o de ka fisa a tigi ma kɛ tɛmɛ i k'a fɔ ko n y'a to Ala ma. N'i y'a to Ala ma, i ye kojuguba de kɛ, parce que n'Ala ko k'a b'i ta juru sara, o bɛ kɛ ko ye e yɛrɛ sigilen tɛ ni ko min ye, a bɛ k'o de ye. Nka n'i ko Ala kɛ nin k'a la, Ala kɛ nin k'a la, i b'a ye a bɛ kɛ ten. O de y'a to an ka cɛkɔrɔba delila k'a lakala ɲɛ na, Sɛku Hamala, nasara tile la, u kɛlen k'a minɛ tuma min na, garidi tubabu dɔ tun bɛ yen, o ye kumakan jugu dɔ f'a ma. A y'i bolo d'a kunkolo la ko ale wa o ko ko ɔhɔ. O kɛlen tuma min na, o don tile kelen bɛɛ, mobili y'o kunkolo ci. Ja a y'a min laɲini, n'a y'i bolo d'a kunkolo la, jɔw kɔrɔ de ye Ala k'a kun ji bi. O de hɛrɛ b'a kan ka tɛmɛ ale k'i da de k'a ye k'a to yen. O bɛ taa wolo fɛn min na, maa t'o o dɔn ko fɔlɔ. Mana an m'a ye, Ala taala ye nin kunnangoya, Ala taala kɛ nabi ɲumanw dɔgɔyali la. Mana min bɛ yen, nabi ɲumanw dɔnnibaw dɔ y'olu tiɲɛtaba ye. Mana maa min bɛ yen, n'i ka dɔgɔyali sera dɔnnibaa ma, i ka dɔgɔyali sera nabi ɲumanw ma. N'i ka dɔgɔyali sera nabi ɲumanw ma, i ka dɔgɔyali sera kiraw ma. N'i ka dɔgɔyali sera kiraw ma, i ka dɔgɔyali sera Ala yɛrɛ ma. Wa Ala taala n'i bɛ kɛlɛ la o de la sisan. O kɛlen, ni i ye dɔnnibaa ye, i b'i sigi i kɛ dɔnni bilasira, k'i kɛ dɔnni garidi. Dɔnnibaa bɛ yen, alimu bɛ yen, nka ko kow cogo tɛ kelen ye. Dɔ bɛ yen, o ta ye nɛnkun gɛrɛsɛgɛ ye. Dɔ ta bɛ yen, o ta ye n ye kalan kɛ, n m'a baara kɛ. O da to Lukumani k'a den ma k'a kana taa fɛn kala kɛ fara kɔrɔlen kan fɔlɔ, f'a ye kɔrɔlen min baara kalan, f'a k'o baara de kɛ fɔlɔ. Ni o fɔra tuma min na, n'o o kɛra tuma min na, i bɛ taa kɔrɔlen ɲɛɲini ka kura dɔ ɲɛɲini ka fara o kan. N'i ye min kalan, i bɛ n'o baara kɛ. A bɛ fɔ o tigilamaa de ma ko alimu. N'o tɛ dɔnnibaa ba caman bɛ yen, n'i ti baara kɛ n'i kɛ dɔnni ye, lahara don ɲangata bɛ se k'i sɔrɔ i kɛ dɔnni yɛrɛ nɔfɛ. O de y'a to sayiri dɔ ko wa alimun bi ilmihi lam yamalan mu'azzibun min qablu ubadil wasan. Maa min bɛ yen, n'i bɛ kɛ kɛ i ye dɔnni sɔrɔ, i ma baara kɛ n'i kɛ dɔnni ye, Ala taala ko k'a dɔnkilidala in ko k'Ala taala ko o tigi ɲangata sɔnni bolibatɔlaw ka ɲangata fɔlɔ. E ye dɔnnibaa ye, i bɛ kɛ ka mɔgɔw kana ka taa Ala ma, nka e bɛ mɔgɔw bali fɛn fɛn na, e yɛrɛ de ye mun la. A bɛ fɔ o tigi la maa ma ko nɛnkun gɛrɛsɛgɛ tigi. O ti wele ko dɔnnibaa. Dɔnnibaaw de bɛ yen. An ye Seku Hamala fɔ sisan, o n'a ɲɔgɔnna cɛba cɛba jamanaw kɔnɔ, a bɛ fɔ olu dɔ ma ko dɔnnibaaw. Nka nɛnkun gɛrɛsɛgɛ tigiw bɛ yen. I y'a ye, olu ka tabiya ye jumɛn ye? Tuma bɛɛ ɲɔgɔn nɛni, ɲɔgɔn dɔgɔya, i b'o de mɛn o jamakulu tigiw fɛ. N'o tɛ dɔnnibaa yɛrɛ yɛrɛ t'a yɛrɛ bila o la, parce que e b'a dɔn k'a fɔ Ala ko ko n kɛnɛ nin kɛ. Ni Ala ko k'e kan'a kɛ, i bɛna kɛ jumɛn na bilen? E b'i fatanden kɛ bɔ a ma. Ani maa y'i dɔgɔya, e b'i da de. I tɛ sɔn ka i ta juru sara. N'a fɔra ko dɔnnibaaw kɛnɛ neni, a fɔ mɛ fɔ ko kunfinw kɛnɛ dɔnnibaaw dɔgɔya, bɛɛ lajɛlen de ko don. Dɔnnibaa kɛnɛ dɔnnibaa dɔgɔya, kunfin kɛnɛ dɔnnibaa dɔgɔya, bɛɛ lajɛlen de ko don. O mumu de don. Maa dɔw kan k'a kɛ, maa dɔw man k'a kɛ, o tɛ. Bɛɛ lajɛlen de ko don. Mana kiraw neni ni fɛn bɛ cogo min na, o bɔnɛ bɛ cogo min na, dɔnnibaaw neni ni bɔnɛ b'o cogo la, nabi ɲumanw neni ni bɔnɛ b'o cogo la. Ala taala ye Abi Lahabi halaki sisan, a sɔrɔla kira de nɔfɛ. Wa maa caman de bɛ yen, i b'a ye Ala taala bi olu halaki dɔnnibaaw nɔfɛ k'a sɔrɔ i t'a kalama yɛrɛ. I b'a sɔrɔ e ni mɔgɔ dɔ tɛ ɲɔgɔn kɔrɔ, a sigilen baro da la ten, karisa ye nin kɛ karisa la, karisa ye nin kɛ karisa la, i bɛna neni k'a dɔgɔya k'a sɔrɔ a la a tɛ ɲɔgɔn dɔn. I b'o neni ko kelen min kɛ, k'o dɔgɔyali kelen min kɛ, Ala taala b'i halaki n'o sababu ye k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a kalama k'o de nɔ don. An ka ɲɔgɔn dɔn kɛ bɛɛ lajɛlen to i place la. Ni bɛɛ ye bɛɛ to a place la, i bɛna a ye kow bɛ dakɛɲɛ, kow tɛ kɛ mankan ye bilen. Parce que maa caman bɛɛ bɛ yen, bɛɛ de ye jamakulu tigi ye. Ne ye nin karamɔgɔ nɛni, e bɛ sɔn o la. Nin yɛrɛ nin karamɔgɔ nɛni, o bɛ sɔn o la. A bɛ kɛ jamakulu de bɛ ɲɔgɔn nɛni. Ni ɲɔgɔn nɛni cayara jamana o jamana na, ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ bɛ na yen. Ni ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ cayara, ɲɔgɔn dɔgɔya bɛ na. Ni ɲɔgɔn dɔgɔya nana, a bɛ ban ɲɔgɔn na. N'a banna ɲɔgɔn na, jamana bɛɛ bɛ ban ɲɔgɔn na. Wa ni jamana banna ɲɔgɔn na, Ala taala bɛ jamana labila a sababu kama. Mana an bɛ min laadiliba kɛ, o ye an ka hakili to an yɛrɛ kun na. Ɲɔgɔn nɛni min bɛ jamana kɔnɔ, an ka hakili to an yɛrɛ kun na, an ka a dabila. Maa man kan ka dɔnnibaa dɔgɔya, maa man kan ka kunfin dɔgɔya, kunfin kana ɲɔgɔn dɔgɔya, dɔnnibaaw kana ɲɔgɔn dɔgɔya. Nka a bɛ kasara se i ma, kasara min n'i yɛrɛ sigi d'a kan. Nka an bɛna a ye, i bɛ taa sɔrɔ nin kow kɔnɔna na, hadamaden dɔw bɛ yen, olu yɛrɛ dannemamɔgɔw ye. N'i ye dan tɛmɛ cogo sa dɔrɔn, a ka gɛlɛn. An kuma bɛ mun kan, o ye sabali de ye. An ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ, an ka muɲu ɲɔgɔn kɔrɔ, an ka ko to ɲɔgɔn da la, an ka ko in de turu mɔgɔw kan. N'o o bɔra a la dɔrɔn, o y'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen ye. An b'a dɔn hadamaden, sabali bɛ fɔ hadamaden la, nka ko dɔw bɛ yen, olu tɛ sabali yɔrɔ ye dɛ. Hadamaden man kan ka sɔn i ka diinɛ kɔni kɛ tiɲɛ ɲɛ na, k'i ka diinɛ tiɲɛ ɲɛ na, kana sɔn o ma. Nka i bɛ sɔn i ka hadamadenya place dɔ ka tiɲɛ, dɔ ka hadamadenya dilanni kama. Nka kana sɔn i ka diinɛ kɛ tiɲɛ ɲɛ na, sabali t'o kɛ, o tɛ sabali ye. Mudahana bɛ yen, mudariɲɔgɔnya bɛ yen. Mudahana ye k'i ka diinɛ bila dɔ ta ye, mudariɲɔgɔnya ye k'i ka hadamadenya bila dɔ ta ye. Mudariɲɔgɔnya ɲɛnen don, maa bɛ se k'i ɲɛsin o ma walasa ko ka ɲɛ cogo min na. Nka mudahana, o ye k'i ka diinɛ tiɲɛ dɔ ka hadamadenya kosɔn, an kɔni tɛ sɔn o ma. N'an y'a ye maa min bɛ kɛ k'an dɔgɔya, i yɛrɛ kun de don, a tigi de ye nɛni, i bɛ sɔn ka sabali o kɔrɔ. Nka n'i y'a ye ala ko de bɛ kɛ ka tiɲɛ, a bɛ kɛ ka ala de dɔgɔya, a bɛ kɛ ka kira de dɔgɔya, o ye ala ko tiɲɛ dɔ i ɲɛ kɔrɔ, o ye ala ko tiɲɛ dɔ i ɲɛ na, kɛnɛ sɔn ma fiyewu. O la kɛnɛ sɔn fɔ nin ma. Sabali ti maa bila o la, muɲu ti maa bila o la, i ka ala ko ka tiɲɛ ɲɛ kɔrɔ. Ayi, sabali ti maa bila o la, muɲu ti maa bila o la. An b'a dɔn sabali place bɛ yen, muɲu place bɛ yen, o bɛɛ lajɛlen bɛ yen. Safi ale tun ye mɔgɔ ye, maa min ye maa sabalilenba ye, sabaliba ba de tun don kosɛbɛ koyi. Fo don dɔ la, a ka sabali yɛrɛ fɛ, dɔw y'a jarabi. A y'a ka fini di tayiri dɔ ma, a y'a ka fini don tayirikɛ ma min kɛ, dɔ taara a ma ko Safi ye maa sabalilenba ye, ko an k'a jarabi n'a sɔrɔ a ka sabali min bɛ fɔ n'a a tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ don. O kɛra tuma min na, a ko tayirikɛ ma ko i b'a ka fini, i b'i bolo kelen, n'o ye kinin bolo ye, i b'o dɔgɔya. Numan bolo k'o bolo kɛ bolo belebele ye. An ka fini in kala o kala cogo la ka taa d'a ma k'a jarabi bi sabali min fɔ n'a baara an ka se k'a si dɔn. O kɛlen tuma min na, tayirikɛ in ye fini in kala ten. Fini kalali banna min kɛ, u ye fini kuru ka taa d'a ma. Fini dilen a ma tuma min na, a ye fini walawala tayirikɛ yɛrɛ ɲɛna ye. A y'a sɔrɔ fini in kala bɛ nin kala cogo la. A ye fini don k'a lajɛ, fini bolo kelen cɔrilen don, kelen kɛ bɛ bolo belebele ye. A ko tayirikɛ ko jɛni ye nin bila fɔ e ye? Ko ni nin kalali yɛrɛ kun tɛ, ko ne yɛrɛ ti nin bila dɔn. Ne bɛ sɛbɛnni de kɛ ni daba ye. N'i bɛna daba ta sisan, ni fini bolo ka bon, daba bɛ bɔ. Mana a ja a bolo misɛnyara, ne bɛ wala de dan dɛgɛ kan ka sɛbɛnni kɛ o la. Mana nin bolo bonyalen, hali n tɛ fɛn ɲini bilen, n bɛ se ka nin bolo fɛnsɛ tigɛ wala da kan. A ko e ye ne ka baara nɔgɔya ma o, ne yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ nin bila mɛn maa kɔnɔ. A tayirikɛ kamana bɔra. Tayirikɛ taara fɔ nin ye, a ko karisa ko an bɛ taa cogoya ko la. O nana fɔ a ye ko karisa ko an ye de jarabi k'i lajɛ n'a sɔrɔ i bɛ cogo min na. Ko e dun kɛ kuma dɔ bɛ yen, ko i y'a fɔ ko maa min n'i dimi ɲinina n'i bɛ dimi, ko o tigilamaa ye fali ye. Mani sogo diba wala min y'a dabo fa huwa himarun. Ko an y'o ye ka kuma dɔ la. A ko ko tiɲɛ don, ne ka mɛn Ala ka hakɛ de ma. N'Ala ka hakɛ fɔra k'a tiɲɛ, Ala ko tiɲɛna, e sigilen ɲɛna, e ma se ka sɛ dabɔ ji la, ko i ni bagan bɛɛ ka kan. Ne ka mɛn hadamadenya hakɛ o bɛ yen, Ala ka hakɛ o bɛ yen. Ne ye nin fɔ ka da o de kan. Nɔ tɛ, ne ye maa sabalilen ye n yɛrɛ ka hakɛw kɔrɔ. O de y'a to an ko mudahana bɛ yen, an sabalilen don, an muɲunen don, nka an tɛ sɔn fiyewu ka an ka diinɛ kɛ tiɲɛ an ɲɛna, an kɔni tɛ sɔn o ma. Sabali t'o kɛ, muɲu t'o kɛ. N'o kɛra, o y'i ka diinɛ fɛgɛyalen ye bolo. Mana an bɛ min fɔ, o ye sabali ni muɲu ye. Nka min bɛ yen, o ye nin ye ko kura dɛ. Ni nin kow dama tɛmɛna, dɔ wulila ka jaabili kɛ wala dɔ wulila ka ko dɔ fɔ Ala jaabili nɔfɛ, i yɛrɛ kun tɛ fiyewu. O mana kɛ ko o ko ye, e bɛ Ala de nɔfɛ, e tɛ fitinɛ wulila ye bilen, e tɛ mankan wulila ye, e bɛ Ala de nɔfɛ. Parce que i kan ka Ala ko défend lahala bɛɛ lajɛlen la, kɛcogo bɛɛ lajɛlen la. Mana nini dɔnnibaw ka place ani kiraw ka place ani nabiɲumanw ka place, Ala taala y'u place bɛɛ kɛ place ba kelen de ye. Bɛɛ n'i kɛ waati maaba de don, bɛɛ n'i kɛ waati nabiɲuman de don. Ni nabiɲuman den bilen, a ka dɔnnibaw de y'a kɛ nabiɲumanw ye. N'o ye min fɔ a ye, a y'o minɛ. N'u ko min man ɲi, a y'o to yen. O de y'a kɛ waati nabiɲumanw ye. A ka waati nabiɲumanw, a kɛ n'u dɔgɔya, a kɛ n'u nɛni. N'i y'a kɛ ten, nabiɲumanw ka tile min dara nabiɲumanw dɔgɔya ba n'u nɛni ba kan, Ala taala k'o da i yɛrɛ kan. An ka sabali. Nin sura in, a bɛ hakili belebele de di mɔgɔ ma. I b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen, olu ka juguya fanga ka bon, u musow faralen don u ka juguyaw kan. Maa ni muso farala ka juguya la, ka ŋɔni ta ka taa bila kira taama nɔ na misiri taasira la su fɛ, ko n'a bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ kɔni, ko kira sen de da nin ŋɔni kan a n'a suwa. K'a sɔrɔ Abu Sufiyana dɔgɔmuso de don, nafolobatigi don, jɔntigi don, nka hasidenya y'a daraja bin k'a yɛrɛ wuli f'a bɛ taa dɔgɔ ɲini n'a kunkolo ye ka jɔnw to yen hasidenya sababu kosɔn. Mana ni nin kow nana dusukun na, i b'a ye ko caman bɛ yen, a bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ hadamaden bolo. Ni juguya warala ka se degré dɔ ma, a bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ. Ala taala ye ale yɛrɛ halaki ka tila k'a danga ka fara a cɛ kan, a bɛ kɛ k'a cɛ min dɛmɛ nin baara la. O de y'a to cɛ in laban bɛna se tuma min na, n'o ye kira yɛrɛ binakɛ ye, ne o ye Abi Lahabi ye. Badiri kɛlɛ kɔfɛ tile 7, Ala taala ye bana dɔ kɛ k'a minɛ. U b'a fɔ bana in ma ko adasatu. Bana in n'a bɔra hadamaden la, a bɛ kurukuru de kɛ. Ni kurukuru fɛnna tuma min na, o jiw bɛna bɔ. Arabuw ni sɔngɔ gɛrɛ ɲɔgɔn na n'a bana bɛ min na. O baara kelen de kɛra ale sababu ye. O baara kelen sababu fɛ, a fatura. A ye saya min kɔrɔ, o tilala ka taa dingɛ de sen k'a di jɔnw ma. K'olu ka taa su don, ale maa ɲɛnamaw ma sɔn k'a su don. Ala taala y'a daraja ben k'a sɔrɔ Kuresiw yɛrɛ de don koyi. Ala taala y'a daraja ben a ka hasiriya kama k'a pilasi kɛ nin ye. Hasiriya man ɲi. Wa a muso min n'o ye setigi ye, Ala taala y'o pilasi jigin k'o pilasi nagasi f'o yɛrɛ taara dɔgɔ ɲini a yɛrɛ kun ye ka n'a bila kira ɲɛ k'a sɔrɔ jɔnw se b'a ye. Ala taala y'o pilasi, Ala taala y'o pilasi bila o la k'o kɛ dɔgɔyali pilasi ye. Nka munna a tugura a cɛ nɔfɛ sababu de kama? Man, an b'a dɔn muso ɲuman, i b'i cɛ de bɔ kojugu la. N'i cɛ ye kojugu labɛn ka na i ma, a fɔ a ye kɔ kɛ, a ma se nin ma, ka n'a ko kɛ tan, hakilila ɲuman don a la. Nka cɛ ye kuma jugu de labɛn, e y'a dɛmɛ o na, maa man kan ka sɔn nin ma, a bɛɛ ta, a bɛɛ ta, ka kuma jugu labɛn, ka ko jugu labɛn, o cɛ man ɲi dɛ. Maa kan k'i yɛrɛ fara t'o la, maa man kan ka sɔn o ma. Mana tabati yada sura, a bɛ an laadi nin ko ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ. Alhamdulillah, an badenw, nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, an gɛrɛla ka da sumusumunu kɛ kɛnɛ in sigikun yɛrɛ la, Amadu Bilen denkɛ fɛ ani Sheikh Mohamed Makiba. An ka jɛ an ka ɲɛmadaw fɛ. Min sanfɛ, kɛnɛ tɛ kɛnɛ min bɔ, n'o ye kuranɛ kɛnɛ ye, n'o ye ziyara kɛnɛ ye, n'o ye dugawudon kɛnɛ ye, jɔn fɛnɛ ye a tigi ye, mɔgɔ min n'a ka kan. Kuma dɔ, ko dɔ bɛ kɛ dɔ ye, o n'a man kan. Nka an karamɔgɔ n'an fa n'an ka seku, Sheikh Amadu Bilen Tarawele, Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma, ale ka kɛnɛ, o ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ ye. Ale ka kɛnɛ, o ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ ye. O de kosɔn, alhamdulillah, Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, Haut Conseil islamique du Mali, a ɲɛmaaba Alhaji Imam Mahmoud Dicko, a n'a nɔkanda bɛɛ lajɛlen ko ka foli kɛ Amadu Bilen ye, a n'a ka denbayaw ye, ani silamɛ jama ye. Alhamdulillah, nin ma bali an na. O ye baara min kɛ, o kumana, a ye jiri min turu silamɛya kɔnɔ, an b'a dɔn, siga t'a la, o jiri in, o nɛɛma, o b'a bɔ. Amadu Bilen ninnu, hali ni maa ma duwawu k'u ye, komi adamaden tɛ fa duwawu la de, sabu an bɛ sɔli Ala kira yɛrɛ kan don o don. N'o tɛ, u ye min kɛ ɲɛnamaya la, o wasaraw. Ala tɛ ɲuman falen juguman na dɛ, ayi, o tɛ kɛ. Donc an ka cɛkɔrɔba, a ye min kɛ diinɛ kɔnɔ, a kɛra tile ka Mali silamɛya k'a jukɔrɔma tintin, Mali silamɛw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba kɔnɔ, alimamuw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bɛn ni kelenya k'o sinsin Mali silamɛya kɔnɔ, a sababuba, a bɔra nin cɛba in na. O b'a yira a hamina ni Mali ye, a hamina ni Mali silamɛya ye, a hamina ni Mali silamɛya bɛnkan ye, ani Mali silamɛw ka don da kelen fɛ. Mali silamɛya bɛ ɲɔgɔn sama min na ani sɔsɔli ni gɛlɛya minnu na, mun kosɔn o ka ban? O de la, duguw lasɔn hɛrɛman kan, Ala y'a sen jɔ yen. A ka hami kɛra ka Ala wele ko Ala ka Mali silamɛw fara ɲɔgɔn kan. Wa an b'a dɔn, a y'a kɛ ni kɔnɔnajɛya min ye, o de kosɔn Ala ye duwawu in jaabi, Ala ye baara in ɲɛ a bolo. Alhamdulillah, ni Alahu taala ka wele ser'o ma, sabu maa ti to yan. A den, a ma bala na, a den ye nin min kɛ ani ko in, san o san a bɛ yiriwa ka taa fɛ, san o san a bɛ bonya ka taa fɛ. An kɔni, an b'a fɔ silamɛw ye, nin ye hɛrɛ baaraw ye, an k'an bolo don nin kɔrɔ. Mun kosɔn? Nin ɲɔgɔnnaw, an ka jamana bɛ nin ɲɔgɔnnaw de bolo dɛ. Ala ka silamɛya jidi. An ka cɛkɔrɔba, kalan o kalan kɛra, Ala k'a bɛɛ kɛ nɛɛma ye, k'a bɛɛ kɛ hinɛ ye ka s'a ma, k'a bɛɛ kɛ hinɛ ye ka s'a ma. Denw, Ala ka barika don u la, ka bɛn don u ni ɲɔgɔn cɛ. Ala k'an ɲɛmɛ silamɛ jama bɛɛ lajɛlen na. An ka jamana, Ala k'a kolo suma, ka bɛn ni hɛrɛ ye k'o sinsin an ka jamana kɔnɔ. Ala k'o kɛ Ala kira kama, alikuranɛ hɔrɔma kosɔn. Sɔli ala rasulillah, wasalamu alaikum warahmatullahi. Sanba Tarawele, ne ye Amadu denkɛ duurunan ye. Alhamdulillah, bi an bɛ cɛkɔrɔba ka ziyara kɛnɛ kan ani kuranɛ jigin kɛnɛ. Hakilina jumɛn y'aw bila baara? Hakilila min y'an bila la, an y'a dɔn nin ye an san duurunan ye a la. An b'a dɔn diinɛ yɛrɛ, n'i ye diinɛ ta k'a lajɛ, i bɛna ye diinɛ yɛrɛ sigilen don hɔrɔmako de kan. I b'o misali surumani dɔn mun fɛ? N'i ye an ka hiji ta jateminɛ. Foyi tɛ hiji kɔnɔ fo n'a kɛra hɔrɔma ani ziyara ye. Ɔ, mɔgɔ a dun fɔra ko diinɛ ko kɔnɔnajɛlenya de don. A ka d'an ye an k'an kɔnɔna jɛya an balima silamɛw ye, bɛɛ ka dɔ sɔrɔ nin hɛrɛ in na, bɛɛ ka dɔ sɔrɔ nin hɔrɔma in na. O de kosɔn an y'a kɛ san o san an bɛ ziyara sigi an ka cɛkɔrɔba o tɔgɔ la. Alahu taala yɛrɛ b'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ, ni mɔgɔ min ye ale Alahu taala ka hɔrɔma yɔrɔ olu bonya. I y'a faamuya, o ye wasuya kan de ye k'a fɔ an ye hɔrɔma bɛ ko minnu na, an k'an jija an ka don la, an k'o bonya. I n'a fɔ n ye Makan ta kɛ misali ye cogo min na, k'a fɔ ko Ala bɛ Makan ye, k'a minɛnen don k'a jɔ yen nɔ, k'a tɛ fan si, o tɛ. An bɛ taa Makan yen nɔ de, sabula Alahu taala ye hɔrɔma ko minnu kɛ yen, an ka se ka taa olu yazura cogo min na. Makan ta yazurali don, i n'a fɔ an fana kɛlen don ka ziyara in sigi cogo kelen min na. Alhamdulilayi, folikan ni barikada kan min b'an bolo ka si u ma, tiɲɛfɔli la, nin ko in nin y'an nisɔndiya kosɛbɛ, sabula an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ a y'a ka ɲɛnamaya kɛ fɛn min ɲini na, o ye nin de ye, silamɛw bɛɛ ka se ka kɛ kelen cogo min na, u bɛɛ ka se ka bɛn. Alhamdulilayi, an ka cikan sera mɔgɔ o mɔgɔ ma Mali diinɛ ɲɛmɔgɔ la, a bɛɛ ye kɛnɛ sɔrɔ. I y'a faamuya, mɔgɔ ani minnu ye taasira kelen ani minnu tɛ taasira kelen, a bɛɛ nana kɛnɛ in kan. I n'a fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na, cɛkɔrɔba ni bɛɛ jɛra diinɛ in kan cogo min na. An balima fɛn fɛn ye dɛmɛ kɛ ko in na, k'a ta an ka kalandenw na ka taa se mɔgɔ wɛrɛw ma, ɔ ani ka tila ka dugawu kɛ min kɔnɔ, an bɛ Alahu taala deli, Ala ka a jɔrɔ n'a kamanagan, Ala k'o wuli ka bɔ an kan. Hali ni Ala m'a kɛ anw kosɔn, an bɛ Ala deli a k'a k'a ka cidenba Muhamadu sallallahu alaihi wasallam, a k'a kɛ o hɔrɔma kosɔn. Gɛlɛya min bɛ Mali kan, hami min bɛ Mali kan, jɔrɔ min bɛ Mali kan, kamanagan min bɛ Mali kan, Ala k'a wuli ka bɔ Mali kan a ka cidenba kosɔn a n'a ka kuranɛ. Min b'a to i bɛ cɛw gɛn, cɛ minnu tɛmɛn'i ɲɛ, n'i ma k'u na, n'u ma n'u kɔfɛ, u b'i y'u kɔfɛ. Donc o la, karama ninnu ye cɛw gɛn, minnu ye Cheikh Tijani ninnu ye, minnu ye Alakira n'a ka sahababaw ye, o de y'a to bi u nɔ bɛ yen. Donc u ka soma yɛlɛmani na, san o san a yɛrɛ ye tafsiri min sigi a ka so kɔnɔ, fo ka taa se misiri ma, fo ka taa se a yɛrɛ dɛsɛli ma, denkɛ kɔrɔba n'o ye Cheikh Abdourazak ye, o de ye kalandenw ka ɲɛmaa ye bi. An bɛɛ tugulen don de nɔfɛ. San o san o de bɛ tafsiri in kɛ a nɔ na rajaba ni sunkalomakɔnɔ na. An y'o karamɔgɔ yɛrɛ ka wafatu, a ka soma yɛlɛmani, o dugawu kɛ ani o ziyara, o de bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san ka kɛ koba kelen ye. Anw bɛ yan o kɛnɛ sanfɛ, o de y'a to groupement mɔgɔ caman bɛ yan, commune 4 mɔgɔw kumana, commission d'organisation na, an ye groupement mɔgɔw don a baara bɛɛ la, parce que groupement sigilen don laɲini min kama, o de ziyara kow ɲɛnamayali ye, maludu kow ɲɛnamayali ye. Nin sira min ni cɛw nana n'a ye, a nɔ n'a tununna anw tile la, waati b'an jalaki. An kana to waati k'an jalaki, parce que ninnu dara k'a sannilen to anw bolo. Ayiwa, ni fɛn y'a sɔrɔ anw bolo min bɛ jo da la, anw kan k'an yɛrɛ ɲininka. O de y'a to groupement sigira, o de y'a to groupement bɛ nin kɛnɛ sanfɛ yan. Groupement ɲɛmaa caman bɛ yan, an ka ɲɛmɔgɔ bɛ yan, n'o ye Cheikh Cheikh Nana Dara ye, a yɛrɛ ka dɛmɛ min nin ko in na, gundo la ani bange la. Donc o la kɔrɔ, groupement bɛɛ bɛ yan, a ka vice président bɛ yan, an bɛɛ bɛ yan. Karamɔgɔ ka ziyara in ka se ka maaw ni kura don mɔgɔw la, k'a jira k'a fɔ karamɔgɔ Ala ye min fɔ, bal ahyaun inda rabbihim yurzaquna, anw de bolo ko su don, mais Ala ko k'u ɲɛnɛmayalen don ale bolo, k'u garisigɛlen don cogoya wɛrɛ la, anw tɛ cogo min dɔn. Donc o la, Ala ka hinɛ karamɔgɔ la, Ala ka yafa a ma, a ka du Ala ka barika don a la, kalandenw Ala ka barika don u la, Ala ka Ala dɛnna d'an ma. Karamɔgɔ de sira min jira an na, Ala ka o faamuya yɛrɛ yɛrɛ, a n'o minɛni yɛrɛ yɛrɛ, Ala k'o nɔgɔya an ye. Wasalamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Badenw, nin tun y'an ye Bamakɔ Lafiyabugu, Sheikh Imam Amadu Bilen Tarawele ale ka banni sanyɛlɛma dugawudon kɛnɛ sanfɛ. An karamɔgɔ Mama Famantan ale ka dɛmɛ a n'a ka bonya kɔnɔ, TV Sirifila ye ja ninnu bɛɛ lajɛlen lase aw ma. San wɛrɛ ta, Ala k'o yira an na ni Alakiraba yɛrɛ hɔrɔma ye. A k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Wasukuran lakum fi amanillah. Sanu ni wari ye donka donka ka fusa ni sanu ni wari ye cɛminɛcɛ saribuyo i sɛnsɛn cɛminɛcɛ hayidara yo jama bɛ kɔ an ka.